Bienvenue sur Kamit Media. Hotep. Ma kelen, daba kelen, seba kelen, fama kelen, sira kelen, jo kelen, son kelen. Ukanye joli, ukanye saba, ka kelen di sama, ka kelen di duguma, ka kelen di gamba salami jansa tawma. Uluka minendola, wala se andaba kama ko be golomi ko do an fe ko bela jelena. Ambe ko moya dafa nyonya de. Kanyumanke, kanyumanfo, kanyumanto. When you don't kick out on Boyacono, Ibe, Moebe, or Ambu Bimbo Nola, Ambo Loco, Denver Fanola, Fabeba Fanola, Segatola, among the Mamola Monola. Karata, La Daporo, Kulu, Mobela Jele, and Fau, and Bow, and Balmonzo, and Coro, and Do, and Calandino, and of Fulini, Barca Blani, Walimando, Bella Jele. Na kunte karamogonci ka bɛɛ lajɛlen fo jeliku ye ko ale fo kana ka bɛɛ fo ka bɛɛ ka tuma ma mɛna n cɛ kulubali i da sera yiri ma bi dɛ i da sera yiri ma bi n'o ye sɔnni faso kan ale ni faso sɔn i da sera yiri ma bi dɛ an bɛ na karamɔgɔ faso sɔn kun bɛ kɛ anw fɛ yan anw ka laada don b'a daminɛ faso sɔn na ka na tile 7 tile 3 tile 40 fo ka na se san 1 ma saya yɛrɛ bɛ daminɛ cogo di n b'a daminɛ olu la ka na fɔlɔ walanda ka jan kosɛbɛ a ka jan kosɛbɛ n'i y'a daminɛ ten a bɛ faamu a bɛ ɲɛ ye tuma dɔ la hali ni ɲininkali bɛ k'a kɔnɔ bilen i b'a sɔrɔ ɲininkali kɛyɔrɔ bɛ na dɔgɔya an ka mɔgɔw kun ye saya filɛ i n'a fɔ ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la o de la a bɛ fɔ bamanankan na ko kari soma yɛlɛmara karisa soma yɛlɛmara kun bɛ so min kɔnɔ a bɔra o so kɔnɔ ka taa so wɛrɛ kɔnɔ donc o de la a bɛ fɔ ko sɔlɔmi a bɛ fɔ de ma ko sɔlɔmi donc i bɛ bɔ so min kɔnɔ ka taa so wɛrɛ kɔnɔ o soma yɛlɛma an ka mɔgɔw kun ye saya filɛ n'o de bon n'i bɛna bɔ farikolo dɔ kɔnɔ ka taa bila farikolo wɛrɛ la ala ye n ci mɔgɔw n'o ye silamɛw ye olu y'o ye cogo de la k'a fɔ ko mɔgɔ mana sa ko n'i bɛ bɔ ko ka taa don jahanama kɔnɔ ka taa don alijinɛ kɔnɔ depuis yen fɔlɔ saya nana kɛ diinɛ ka kɛlɛkɛ bere ka mɔgɔw ja papa n'a ye an ka mɔgɔw ye saya kɛ a tigi bɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ka mɔgɔkɔrɔba fɛn n'o soma yɛlɛmara o bɛɛ bɛ nin dugukolo kelen kan mɔgɔ bɛ yɛlɛma fo yɛlɛma yɔrɔ 7 in o de bɛ kɛ taali yɛrɛ badabada ye taali yɛrɛ badabada fana ye mun ye a bɛ tunu aw ka o yɔrɔ de la pewu mais a bɛ se ka yɛlɛma ka taa kɛ fɛn wɛrɛ dugukolo kelen kan mais aw b'a tigi ye cogo min na aw sago ye k'a ye cogo min na a t'i ye ten nka ni mɔgɔ soma yɛlɛmara fɔlɔ anw fɛ kibaruya mana lase sigiɲɔgɔnw ma n'an b'a fɔ olu ma ko sinfɔnw ni terisiraw ni furuw ni kabilaw ma ji bɛ bɔn fɔlɔ ko in bɛɛ daminɛ bɛ kɛ ni ji de bɛ ɲini ka du maakɔrɔ dɔ wele karisa kɔni taɲara o kana ka karisa ka soma yɛlɛma ji bɔn hali sanga kun tɛ ci fɔlɔ dɛ k'a fɔ ko bɔ bɛ kɛ dugu kɔnɔ ka taa fɔ ko karisa soma yɛlɛmara o kun tɛ kɛ fɔlɔ ni ji kun ma bɔn fɔlɔ ji kun bɛ bɔn fɔlɔ ji min bɛ bɔn nin fɛn ba de bɛ ji in na parce que an ka mɔgɔya yɛrɛ bɛ daminɛ ji de la o de la hali donso ŋɔnifalaw b'a fɔ ko nanga ji bɔn subaw la ka donso kɔrɔsiw la hinɛ ko a y'a to an ka jinin bɔn subaw la ka donso kɔrɔsiw la hinɛ
donc o ji de fɔlɔ bɛ bɔn ni ji bɔnna tuma min na bɔ bɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔw ye a ko karisa dɔw ka fɔcogo la dɔw b'a fɔ k'a so ma yɛlɛmara dɔw b'a fɔ k'a min ji dɔgɔyara o b'a yira k'a fɔ ko karisa min tun bɛ yan o karisa o tɛ yan bilen a taara ɲɛnamaya wɛrɛ la a taali min kɛra o ɲɛnamaya wɛrɛ la ji min bɛ bɔn o y'a kun fɔlɔ ye o kɔfɛ moriw bɛ na min kɛ o kɔfɛ n'u y'o kɛ komi an ka maakɔrɔw tun t'o dɔn n'o ye ka fure jo o ye k'a ko ka sanuya ka fini don a la n'o ye fini kura ye fɔlɔ ta caman tun bɛ kɛ ni daliba fini ye o y'a sɔrɔ u ka perekali tun ma na a tun bɛ kɛ daliba fini ye i b'a sɔrɔ burusi kɔnɔnaw la a dabilara yɔrɔ dɔw la mɛ a bɛ yɔrɔ dɔw la hali bi dɔw tun bɛ walankolon dilan an b'a fɔ ko walan ɲɔkala de bɛ dilan so bɛ ta k'a da o sanfɛ ka taa n'a ye sɛlɛ la o sɛlɛ fɛnɛ n'a tagara yen fɛnɛ ba de bɛ minɛ k'a ni sɛ minɛ a bɛ fɔ o sɛ n'o ba ma ko sɛlɛ datigɛ bakɔrɔ ani sɛlɛ datigɛ ba sɛlɛ datigɛ bakɔrɔ ani sɛlɛ datigɛ dono o de bɛ minɛ ka di dugu kamalenw ma minnu bɛ taa sɛlɛ datigɛ olu minnu bɛ taa sɛlɛ datigɛ la n'a dira olu ma olu bɛ taa sɛ in fɔlɔ fa yanni sɛ in fɔlɔ ka fa ji fana bɛ bɔn yen woro ye ɲininkali la nin tɔ woro tɛ sɔnnikɛla ye sɔnni fɛn fan o fan woro ye ɲininkali la nin mɛ komi sɔnni kɛra kojugu de y'an bolo bi karamɔgɔ in ci y'a fɔ cogo min na moto n'i m'a sɔn a tɛ taa dɛ f'i ka esansi k'a kɔnɔ dɛ donsokɛ mana don kungo kɔnɔ i bɛ marifa sɔnni nin tɔ a tɛ sogo si ma hali sisan nɔ farafin marifa bɛ wele a yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛ wele de ko sɔnni file sɔnni fileni i b'o de ta k'o kɛ ka mugu k'a kɔnɔ n'i ye donso cɛkɔrɔbaw ɲininka u b'a fɔ ko sɔnni fileni tun bɛ donso marifa kɔrɔ la farafin marifa kɔrɔ sɔnni fileni tun b'a la i bɛ marifa sɔli n'o ye n'i y'a sɔli a bɛ ci mɛ n'i m'a sɔn a tɛ ci koyi n'olu fagara yen olu bɛ dilan kaburu la olu bɛ dun ye n'an b'a fɔ o ma ko sɛlɛ kaburu dɔ ma ko sɛlɛ n'o dilanna k'o ban ye ɲɛma dogoli mana kɛ ka ban walankolow fana bɛ ta k'o da sɛlɛ sanfɛla la yen nɔ sɛlɛ sanfɛ n'o taara k'o da sɛlɛ sanfɛ u bɛna dugu kɔnɔ ka na baara kelen fɔ maakɔrɔw ye karisa min tun tanyara o karisa a ka ko kɔni kɛra tan i n'a fɔ anw ka laada la bɛɛ tun tɛ sɔnnikɛla ye i b'a sɔrɔ hali ni nama bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔ de bolo bɛ ta ka bila o la o k'a sɔn dɔ ye murukalaminɛ ye dɔ ye jelima ye an ka ɲanfɛnw bɛɛ tun b'o cogo kelen na ni ɲanfɛn min bɛ du kɔnɔ n'o ye du foroba ta ye o y'a sɔrɔ ji bɔnn'o fana la ni dugu kolatigɛba kun don dugu ɲanfɛn min tun bɛ yen ji bɛ bɔn la n'o ji bɔn kɛra ɲɛma dogoli bɛɛ kɛlen kɔfɛ k'a ban u bɛ sɔrɔ ka na tile 3 ka n'o dɔgɔda moriw de y'o tile 3 ta k'o de don arabuya kɔnɔ a tɛ arabuya kɔnɔ a tɛ kerecɛnya kɔnɔ u ka sɛbɛnfɛn fansi tɛ a bɛ min kɔnɔ anw bɛnbaw ka laada de don u y'a ta nin tacogo de la ka n'a don mɛnɛ tile 3 ye dabɔra mun kama ni somayɛlɛma kɛra mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ci ma olu sɔrɔ olu tɛna se ka bɛn ni ɲɛma dogoli ye n'an b'a fɔ o ma ko sutura olu tɛna se ka bɛn ni ɲɛma dogoli ye tile 3 olu bɛ na ka na u ka dusuma kasi yira k'a yira balimaw ni terisɛraw ni sinfɔn na nin tɔɔrɔko min y'aw sɔrɔ tɔɔrɔko kelen fana bɛ anw kan u b'u ka dusukasiw n'u ka tɔɔrɔw bɛɛ kɛ kelen ye a wagati k'u yɛrɛ minɛ ka bɔ ko caman na o tun bɛ kɛ tile 3 kɔnɔ tile 3 kɔnɔ dunanw mana taa jigin e kan diyagoya dunan minnu bɛ jigin e kan i bɛ bonya dɔ k'u ye u nali min kɛr'o la o tile 3 aw bɛ jɛ ka jibɔnba dɔ kɛ o
o de bɛ wele ko tile saba saraka bɔ ba bɛ faga misi yɛrɛ bɛ faga dɔw la nka a bɛ bɛn mɔgɔ ni se ani jama yɛrɛ kɛcogoya kama tile saba bɛ kɛ o la dunan minnu bɛ bɔ yɔrɔ janw la n'olu fana ma kibaru mɛn olu bɛna tile 7 fana kunbɛn n'olu nana tile 7 kunbɛn ni olu nana ka na tile 7 kunbɛn donc a bɛ fɔ ko tile 7 saraka bɔ o tile 7 saraka bɔ min fana bɛ kɛ o fana y'o jibɔn kelen ye a bɛ dabɔ ji de ka bɔn mɔgɔw ka segin ka dumuni kɛ bagan bɛ faga a dabɔkun fanba fana kun ye mun ye mɔgɔ min soma yɛlɛmara u ka mɔgɔ minnu bɛ dugu wɛrɛ fɛ dɔnbagaw furu siraw ni kanu siraw mɔgɔ minnu bɛ olu ka ɲɔgɔn dɔn k'a dɔn nin sira de bɛ nin ni nin cɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ soma yɛlɛmalen filɛ nin a muso min furulen bɛ nin dugu la jago yɛrɛ bɛ ne kɔrɔkɛ dɔ de kun jago yɛrɛ ninnu n'anw bɛɛ balima kelen siraw bɛ bɔ mɔgɔyaw siraw bɛ kala tuguni o de la a bɛ fɔ ko sangafo tɛ so wuli ko mɛ k'a bɛ so kɔmɔgɔw hakili to ɲɔgɔn na a dabɔkun de kɔmɔgɔw hakili ka to ɲɔgɔn na ni tile 40 sera o de kun ka gɛlɛn dɔɔnin bɛɛ b'i jija ka na bɛn ni tile 40 o ye tile 40 nin kɔnɔ komi a bɛ kɛ sisan cogo min na ni fɔlɔ ta tɛ kelen ye dɛmɛ min bɛ na dɛmɛ in bɛɛ bɛ taa di sotigi de ma ko ka a di banbagatɔ kɔ ma o y'a sɔrɔ farafarali ma na muru ka tilali ma na k'a fɔ ko ka duw tila ka misiw ni sagaw ni baw tila o y'a sɔrɔ o ma na donc o kɔnɔna na bonya bɛɛ bɛ taa da dutigi de ɲɛkɔrɔ i b'a sɔrɔ dutigi fana kɛlen ka danamɔgɔ ni mɔgɔ dɔ sigi maa o maa mana na ni bonya ye k'o kɛ u b'o bonya da o tulo kɔrɔ an barinakaw nana ni nin ye fasokɔnɔmɔgɔw nana ni nin ye terisiraw nana ni nin ye a bɛ fɔ k'an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ ye diyanan kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn i ka se ma n'o kɛra o y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ yen i b'a ye o bɛɛ dabɔkun ye de ka se ka mɔgɔw k'u kala k'u kala ɲɔgɔn na u ka se ka ɲɔgɔn dɔn u ka se ka ɲɔgɔn minɛ o sarakabɔ min bɛ kɛ tile 3 kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko jibɔn ni arabu y'a kɛ saraka ye ani tile 7 kɔnɔ ani tile 40 kɔnɔ fo ka na se san 1 ma o bɛɛ dabɔkun de ye min taalen filɛ ne ka bɔ yan a ka se ka kɛ ci sebaga ye minnu bɛ yen fɛ olu ɲɛ an'olu ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bonya kɔnɔ a taara fɛnɛ ka gɛlɛya min to ani mɔgɔw cɛ mɔgɔw bɛ to ji bɔn o de la a bɛ fɔ ko ni mɔgɔ soma yɛlɛmara ka gɛlɛya to i n'a cɛ k'i kana y'a ka sangabonda si la parce que e mana taa i bɛ dumuni min kɛ k'o tɛgɛ la k'o ji bɔn o kɔrɔ gɛlɛya min bɛ n'a tigi cɛ o gɛlɛya ji bɔnna i b'a jateminɛ hali fɔlɔ den n'a masa kun mana kɛlɛ walima mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ mana dala mankan kɛ a bɛ fɔ k'a ye ji bɔn ji bɛ kɛ minɛn kɔnɔ a b'aw bolo bila ji la ne ta banna dɔ in fana b'a tɛgɛ don ji la ne ta banna o bɛ ji bɔn n'i taara mɔgɔ ka saraka bɔyɔrɔ la n'o y'a ka ji bɔnyɔrɔ ye tile 40 tile 7 tile 3 ji min bɛ bɔn yen nɔ n'i y'o ji bɔnna dɔrɔn kɔrɔ degun min ni gɛlɛya min bɛ e n'a tigi cɛ e jɛnr'o kɔ wa a tigi ka taa hɛrɛ la a bɛ ka taa yɔrɔ min na a ka taa hɛrɛ la yen nɔ basi kan'a lajɔ i b'a ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye a ta k'a lajɛ dɛgɛ min bɛ na di nin dɛgɛ tɛ arabu fɛn ye dɛgɛ y'an bɛnbaw ka fɛn dilannen nin dɛgɛ bɛ kɛ ka jibɔn kɛ komi sisan a kɛra saraka ye dɛgɛ bɛ kɛ ka jibɔn fɛn o fɛn kɛ i b'a ye an bɛnbaw ka ko dilannen don wa dɛgɛ fana ye fɛn nafamaba dɛgɛ ye fɛn mɔlɔmaba denkundi tɛ kɛ dɛgɛ kɔ furusiri tun tɛ kɛ dɛgɛ kɔ wa dugu koba tun tɛ kɛ dɛgɛ kɔ sanjiko mana gɛlɛya tɛ kɛ dɛgɛ kɔ
gɛlɛya bamanan na dugu kɔnɔ ka ko dɔ kɛ k'a kunbɛn a tɛ kɛ dɛgɛ kɔ ko ba dɔ nara a kan ka kɛ dugu kɔnɔ a tɛ kɛ dɛgɛ kɔ karamɔgɔ cɛ da mɔgɔlen filɛ yiri la bi dɛ i da mɔgɔlen filɛ yiri la o dɛgɛ min filɛ nin i b'a ye fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko mana gɛlɛya mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ k'a ye dɛgɛ nɔɔni aw ka dɛgɛ min n'a ye dɛgɛ nɔɔni ka dɛgɛ min mɔgɔ min ye dɛgɛ min nkalon kan dɛgɛ t'a tigi to yen o de la hali mɔgɔw ka somayɛlɛma mana kɛ ka mankan finna cɛ a bɛ fɔ k'i kana se yen parce que dɛgɛ min bɛ dilan tile 3 tile 7 tile 40 o dɛgɛ min bɛ dilan nin o dɛgɛ nin n'i y'a min ka mankan dɔ kuru ko dɔ to e kɔnɔ ani mɔgɔ min somayɛlɛmara e n'o ni ɲɔgɔn cɛ namara kan dɛgɛ nin t'i to yen dɛgɛ nin i ye dɛgɛ nin min a b'i fa i ye dɛgɛ nin min a b'i fa o dɛgɛ ni jalan olu bɛɛ de kelen ye o jalan de bɛ taa k'o kɛ ka sɔnni kɛ ka taa ɲanfɛn ɲuman ni ɲanfɛn jugu sɔn n'a ye i n'a fɔ dugu laadala yɔrɔ dɔw bɛ yen kɔdaw kɔlɔndaw ani dugu jamajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ sɔn i b'a ye dɛgɛ bɛ taa bɔn a yɔrɔ la i n'a fɔ dangun ni a ɲɔgɔnna ninnu olu minnu bɛ kɛ nin ye tantɔ o dɛgɛ minnu bɛ bɔn i b'a ye o jalan bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔla o dugu kelen kɔnɔ k'e bɛ na o kɔ masago ka dugu janfa i b'a ye o dɛgɛ kelen bɛ wuli kɔfɛ o dɛgɛ kelen b'i lanɔgɔ a b'i lanɔgɔ wa a b'i tiɲɛ wa a b'i kɛlɛ o de la dɛgɛ ni sɛngɛrɛ dɔw b'a fɔ sɛngɛrɛ dɔw b'a fɔ dɛgɛ hali sini dugu dɔw bɛ yen ni sanji ko gɛlɛyara n'u ye dɛgɛ susu k'a kɛ ka sɔnni kɛ a bɛ laminɛli kɛ o jibɔn kelen de bɛ jinɛtigiw bolo i n'a fɔ bi olu ka baara si tɛ kɛ ni dɛgɛ tɛ i b'a ye laadala ko caman bɛ yen a tɛ kɛ ni dɛgɛ tɛ mɛ dɛgɛ fana tun tɛ kɛ ko bɛɛ ye a dɛgɛw kunna tɔmɔnen don i n'a fɔ keninge saɲɔ fini kaba malo tiga ninnu bɛɛ kun bɛ se ka dilan ka kɛ dɛgɛ ye mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye 2 kɛ dɛgɛ ye o ko b'a dan na n'i ye 3 kɛ dɛgɛ ye o ko b'a dan na an b'o to yen nɔ an faw bi kɛnɛ kan an tɛ se k'an ka ko bɛɛ da kɛnɛ kan a kana kɛ gasi ye maakɔrɔw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a ye o su kelen minnu bɛ somayɛlɛma i n'a fɔ karamɔgɔw ci y'a fɔ cogo min na denw bɛna farafarali daminɛ du kɔnɔ ni denw ye farafarali daminɛ du kɔnɔ i b'a ye o kelen ale ɲɛ b'a la fɛn min bɛ ka kɛ nin tɛ fɛn ɲuman ye parce que ale bɛ so min kɔnɔ ale ɲɛ b'aw la nka aw ɲɛ t'a la a b'i n'a fɔ ni maa min bɛ vitiri fimɛ kɔfɛ ani mɔgɔ min b'a ɲɛfɛ mɔgɔ min bɛ fan dɔ in fɛ e b'i to a kɔnɔ ka kɛnɛmamɔgɔ mɛ kɛnɛmamɔgɔ tɛ se ka e ye a bɛ ten de olu bɛ anw ye mɛ anw tɛ olu ye yaasa olu ka se ka anw ye u b'u yɛrɛ yira an na sibo taasira fɛ walima mɔgɔ min sɔlɔ min ka surun olu sɔlɔ min na i n'a fɔ denmisɛnnin kodɔnbaliw olu sɔlɔ min ka surun u la k'a ye ka tɛmɛ anw kan a dɔw bɛ yen u bɛ na olu ka sira fɛ u bɛ nali min kɛ olu ka o sira fɛ i b'a ye olu dɔw bɛ yen u b'a ye mɛ olu dɔw bɛ yen u tɛ se k'a ɲɛfɔ fɛnɛ a bɛ na ka taga sibo dɛ la k'a fɔ k'aw bɛ ka nin min kɛ ne ka so kɔnɔ k'a man di ye walima aw bɛ ka nin kɛ nin dugu in kɔnɔ a fɔ ko dugukɔnɔmɔgɔw k'a dabila walima a bɛ n'a fɔ e yɛrɛ karisa i bɛ ka nin min kɛ nin man di ne ye walima dɔw yɛrɛ ka mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ na ka na f'i ye karisa i famara ka saraka bɔ nin komi i da mana dege min na o de bɛ f'i ye i k'a faamu a bɛ f'i ye k'i famara ka saraka bɔ nin k'i t'a lajɛ ka saraka dɔ bɔ nin i b'a ye dugu mana jɛ dɔrɔn i b'o ko minɛ sɛbɛ la i b'a fɔ karisa yɛrɛ de nana sibo da ne ɲɛ la k'a fɔ ko ne ka nin kɛ yala ne b'aw ɲininka k'an yɛrɛ ɲininka mɔgɔ min sara n'a bɛ jahanama kɔnɔ mɔgɔ min b'a alijinɛ kɔnɔ aw mun mago bɛna se e ka jibɔ ma mɔgɔ min bɛ jahanama kɔnɔ aw bɛ ka ko min kɛ du kɔnɔ mankanna ko la o b'o dɔn cogo di k'a yirala a tigi bɛ du kɔnɔ yala yala la mɛ na
i bɛ taa du dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ fiɲɛ kɛrɛfɛla fɛ walima yiri ju dɔ bɛ sɔrɔ du kɔnɔ i b'a sɔrɔ dagani dɔ bɛ yen an b'a dagani wele ko bolokurunin dagani ye dagani fitinin ye dɔw bɛ daga in 2 dɔw bɛ daga in 3 u b'a sigi du kɔnɔ ka to ka ji k'a la u b'a f'i ɲɛna ko don o don u bɛ daga in kɔnɔ k'o ka ji k'a la u b'a fɔ ko sɛw bɛ min a la a kun dabɔkun de ye Sɔlɔmu n'o ye mɔgɔkɔrɔba minnu tanyara ka bɔ du kɔnɔ ji bɛ k'a la olu tɔgɔ la ji bɛ bɔn olu tɔgɔ la sɔgɔma o sɔgɔma ka ji kura kɛ a kɔnɔna na i bɛ dɔw yɛrɛ sɔrɔ sɔgɔma o sɔgɔma olu bɛ ji bɔn ji bɔnyɔrɔ kun tɛ i n'a fɔ ka taa gabakurun ta k'a da k'a fɔ an ka sukɔrɔw tun bɛ sɔnni na ayi i tun bɛ du kɔnɔna yɔrɔ sanuman dɔ lajɛ ka ji kɛ filen kɔnɔ ka musow ɲininka ko jalan bɛ yen u n'o bɛ na i n'a fɔ n'u ye ɲɔ susu kunkun min bɛ to a la o mugu u bɛ na n'o ye u b'o kɛ ji la woro n y'a fɔ cogo min na o ye ɲininkalilan de i bɛ ji bɔn k'a fɔ ayiwa karisa i ni sinbɔ fure i ni baden fure i ni teri fure karisa de nana se i ma bi an kɔni nin gɛlɛya de bɛ du kɔnɔ fiɲɛ bana i ka don a n'o cɛ i ka nin kɛlɛ nin ban i ka nin mankan nin ban i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan tɔ n'o kɛra ji bɛ bɔn ka woro fili ka sɛ fa woro fili kun ye de dɔrɔn awɔ ayi i k'o dɔn mɛ woro bɛ se k'a yirila n sɔnna mɛ ni sɛ ma sɔn u b'a fɛ ka taa sɛ wɛrɛ ɲini ka n'a fa ba bɛ ten i bɛ na i bɛ na ye kalo kelen kun bilalen bɛ an fɛ a kun bɛ fɔ o ma ko sɛlɛ girin o de kun ye susɔn kalo ye o sɛlɛ girin u y'o de ta k'o de yɛlɛma k'o kɛ jɔminɛ ye nin tɛ jɔminɛ kalo kun t'anw fɛ yan dɔw b'a fɔ ko sɛlɛ girin kalo dɔw fana b'a fɔ o kalo de ma ko bɛnkɛ kɔrɔcɛ furan kalo n'i ye denmuso ye walima n'i ye dencɛ ye i bɛ t'i bɛnkɛ fɛ yen i bɛ t'i bɛnnakaw fɛ yen a bɛ kɛ sababu ye muso minnu ka furuko gɛlɛyalen don olu ka furuko bɛ ɲɛnabɔ a bɛ kɛ sababu ye denkɛ minnu fana bɛ yen n'olu ka musoko gɛlɛyalen don olu ka musoko bɛ se ka ɲɛnabɔ misali la n'e taara i bɛnkɛ fɛ yen e ye muso de i bɛ taga kɔrɔfuranni na i bɛ taa du kɔnɔna furan fɔlɔ an ka maakɔrɔw tun mana muso furanni kɛ cogo ye u b'a dɔn nin bɛna kɛlɛmasa sɔrɔ nin bɛna ɲɔmasa sɔrɔ nin bɛna tɔgɔtigi sɔrɔ walima nin den cɛman ka ca o tun bɛ dɔn muso yɛrɛ furanni kɛ bolo la ani i bɛ tagama min kɛ du kɔnɔ mɔgɔkɔrɔw tun b'o jateminɛ kɛ n'u y'o jateminɛ kɛ u b'a fɔ cɛw ɲɛna anw ɲɛ bɛ tagamasere dɔ la aw kɔrɔmuso den na walima aw dɔgɔmuso den na a ye fɛɛrɛ kɛ k'a ɲini ka di aw den dɔ ma ni ɲɛ bɛ tagamasere min na la tagamasere ɲuman don o bɛ kɛ sababu ye e ka furu ko bɛ nɔgɔya n'i kɛra cɛ fɛnɛ n'i taara i bɛnkɛw fɛnɛ fɛ yen bɛnkɛ kɔrɔcɛ kalow fɛnɛ la n'i taara yen o taali kɔnɔna na e bɛ n'a ye ni bulonda bɛna sɔn a bɛ fɔ ko bulonda sɔn n'o bɛna kɛ i b'a ye ba min bɛ faga a jeli bɛ kɛ bulon komi caman tɛ bulon dɔn sisan bulon kun bɛ bamanan na duba bɛɛ kɔnɔ ni bulon tɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u bɛ bɔgɔton dɔ mɔ i b'a ye ɲɛnakɔrɔ ka filimu na a bɛ dugu dankun na dɛgɛ nɔ b'a la ka jigin a bɛ dilan ka bila dugu dankun na k'a kɛ i b'a fɔ ko nton dɛgɛ bɛ kɛ a sanfɛ ka jigin i kun b'o dɔw dilannen jeli kun bɛ kɛ bulon kinibolo yan fan ka taga n'a ye numankurun yan fan fɛ a kun bɛ daminɛ kinibolo la ka taa n'a ye numankurun fɛ ka sɔrɔ ka jeli tɔ kɛ bulon donda la dugu ma o ba min bɛ faga ne ye cɛ e de b'o ba labɛn k'o wɔrɔ e bɛnkɛ denw bɛna ba ku o bɔ k'o d'i ma kulenkɛ ma u b'a fɔ ko jɔnku dɔw b'a fɔ ko bosolan u b'o bɔ k'o d'i ma n'u y'o bɔ k'o d'i ma e bɛ taga i bɛnkɛ den dɔ lajɛ k'a d'o ma n'o y'o minɛ k'o tobi dɔrɔn wa bɛ fɔ ko o ye o kelen e muso ye o sababu la i b'a sɔrɔ dɔw ka muso ko kun bɛ gɛlɛya olu fana tun bɛ muso furuta sɔrɔ o senfɛ ka furu n'a y'o dumuniw kɛ k'a ban i b'a sɔrɔ o tun bɛ kɛ du bɛɛ kɔnɔ ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ dugu fantan 4 na wulada fɛ
n'aw nana ɲɛnajɛ kɛ ka na bɛn ni tile binda waati ye aw bɛ taa sɛlɛ don na n'o ye kaburu don ye kaburu minnu bɛ yen ni wo bɛ olu la aw bɛ bɛn ni samiya donda wagati kaburu minnu bɛ yen ni wo b'olu la aw bɛ bɔgɔw ta ka tɔgɔ kɛ olu wo kɔnɔ ka sɔrɔ ka dɔn kɛ a sanfɛ k'a girin a bɛ fɔ o de ma ko sɛlɛ girin o fana tun bɛ kɛ ɲɛnajɛba ye dugu dɔw bɛ hali bibi na an filɛ yɔrɔ min na bibi na a bɛ kɛ mɛ silamɛya nana kɛ sababu ye ka a b'u bolo mɛ fɛn min don u yɛrɛ t'a nafa dɔn bilen a bɛ kɛ yen u b'a fɔ ko sow ka saraka bɔ caman bɛ taa tile dumuni de la mɛ ji min bɛ bɔn n'o ye ba minnu bɛ faga ye u t'olu dɔn mɛna u bɛ nkalon min tigɛ k'a fɔ ko Nabila Musa ni Firawuna kɛra ɲɔgɔn na ko Musa ko a ka mɔgɔw ma k'u ka bagan faga ko ka jeli mun ka da la a jeli mun ka da la o yɛrɛ an bɛnbaw de la nin ye cogo nin na jeli kɛ da la bulonda la mɔgɔw ka don bulon da fɛ ka bɔ bulon da fɛ en tant que mɔgɔw bɛ don bulon da fɛ ka bɔ bulon da fɛ bana kuntan caman bɛ yen i n'a fɔ fiɲɛ banaw ni bana kirikara caman bɛ yen o tɛ don du kɔnɔ wa en tant que n'o bɛ kɛ du kɔnɔ farafarali fana tɛ kɛ mɔgɔ min mana fɔ k'i bɛ na ni farafarali ye ko k'a kɛ du kɔnɔ i b'a ye sukɔrɔw bɛ wuli k'i kɛlɛ o de la fɔlɔ ni bamanan bɛ n'a kali bamanan b'a fɔ ko a bɛɛ ni ɲana ani sukɔrɔ ani faso ani bulonda sukɔrɔw ye kɔrɔkɔrɔlenbaw ye bulondaw olu ye aw ni minnu jɛra ka don bulonda kelen aw ni minnu jɛra ka bɔ bulonda kelen olu ye bulondaw ye ɲanaw ye fɛn minnu bɛ yen nɔ hali bi ni olu ye ɲɛnamaw ye i n'a fɔ ji bɛ bɔn minnu na sɔnni fɛn bɛɛ foroba tɔgɔ de ye ko ɲana sɔnni fɛn bɛɛ foroba tɔgɔ de ye ko ɲana olu de bɛ wele ko ɲanaw donc olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ta dakuru ɲɛ kelen ni cogo kelen na fɛn ninnu tile 3 tile 4 tile 7 tile 40 ani san kelen saraka bɔ a dabɔkun ye ji bɔ ni aw ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen n'olu soma yɛlɛmana ka n'olu fara ɲɔgɔn kan o de la i b'a ye ni banni kɛra yɔrɔ dɔ la wagabiyaw bɛ n'i jɔ k'a fɔ ko tile 7 tile 3 k'an bɛ n'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye hakilimaya t'a kɔnɔ hakilima donyɔrɔ t'a kɔnɔ n'i bɔra yen nɔ i bɛ n'a ye laada dɔ tun b'an fɛ yan a bɛ yɔrɔ kelen-kelenninw n'ale bi ni somayɛlɛma kɛra a bɛ fɔ ko ka mɔdenw ka sogo bɔ misi mana faga mɔdenw ka kaman bɛ bɔ mɔdenw bɛ ni cɛ don u b'a ka duloki don k'a ka bere ta k'a ladege ni muso don u b'a ladege dɔw yɛrɛ bɛ dumuni tɔw yɛrɛ ta ko mama banna dumuni na k'an bɛna taa dumuni d'a ma u bɛ taa fo sɛlɛdon na n'u taara sɛlɛdon na u bɛ sɔrɔ ka taa dumuni feere yen nɔ sira la dankun na ka sɔrɔ ka segin ni boli ye ka na o kun ye mun ye den tɛ se k'o kɛ den cɛman tɛ se k'o kɛ musoman tɛ se k'o kɛ olu tɛ se k'o kɛli min kɛ i bɛ n'a ye mɔdenw de b'a kɛ parce que mɔden ni mɔkɛ ni mɔmuso cɛ gasiba tɛ yen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen a tigi ka somayɛlɛma kɔnɔ gɛlɛya dɔ tun bɛ yen o gɛlɛya o bɛɛ bɛ ban o fana tun ye suko tun ye ɲɛnajɛ de an fɛ dusukasi tun t'anw fɛ i n'a fɔ muru nara mɔgɔw la siran cogo min i bɛ sa dɛ i bɛ jahanama so fɔlɔ kɔnɔ i bɛ so 7 kɔnɔ olu bɛɛ ni ka yɛlɛma so fɔlɔ ni so 2 de ye ka taa n'i y'o yɔrɔ de dɔn ni mɔgɔ bɛ na sa i bɛ se k'a ni yɛlɛma yiri la walima i b'a yɛlɛma bagan na an ka dɔnnikɛla baw b'o yɔrɔ dɔn kosɛbɛ mɛna i b'a sɔrɔ duguw fɛnɛ ka saraka bɔw tɛ kelen ye duguw ka tile 7 ani tile 40 o kɛcogo tɛ kelen ye i n'a fɔ miyankala yɔrɔ dɔw bɛ yen ni banni kɛra olu tun tɛ su don joona n'i taara Ganadugu yan fan fɛ Fiɲɛkolo Ganadugu yan fan fɛ ka gɛrɛ Sikaso la ni somayɛlɛma kɛra i b'a ye ni sisan tɛ fa terikɛ o tun bɛ fa de sigi k'a sɛmɛ o la su o su ka si ni su kora u bɛ su ni u bɛ a da a kɔnɔ kan o y'a sɔrɔ u ye galanin dɔ dilan ka dingɛ sen parce que mɔgɔ bɛ dumuni minnu kɛ olu de kɛ ka teli ka toli joona ani ji u bɛ sɔrɔ ka fɛn giriman dɔ ta k'u da a kɔga kan
donc a da sululen bɛ to dingɛ kan dumuni minnu dunna olu bɛ wɔgɔ ka bɔ da fɛ ni dugu jɛra u b'a ko ka sanuya n'u y'a ko ka sanuya u b'a segin ka sɛmɛ fa terikɛ la denmuso minnu furulen bɛ dugu wɛrɛ olu de bɛ na o fa terikɛ in bonya n'a sɔrɔ teriya kɔnɔ e fana y'o janfa n'o su in sɛmɛra e la tile 40 bɛ se tuma o tuma o b'a sɔrɔ bana dɔ fana minɛ a b'i fa o de la teriya tɛ sɔn janfa ma a tɛ sɔn namara ma maintenant ne y'o kɛ ni suturali banna ka ban denmuso ninnu ka kungo wa bɛ fɔ ko fa bɛ yen dɛ wa o fa ye e de ye fa sigira ka sɛmɛ e la fɛn ma kɛ la o kɔrɔ namara foyi t'u fa ni e cɛ olu fana ka o yɔrɔ laada bɛ baara kɛ n'o ye o cogo la i bɛ jibɔn min ye tantɔ ni moriw y'a ta ka kɛ ziyara ye san o san ko ka taa ziyara kɛ an ka taa nin kaburu nin jura a tɛ yen seburusela hali sini moriw ma bɛn a kan u b'a fɔ ko kaburu jura tɛ bɛn u b'a fɔ ko ziyara tɛ bɛn dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko saraka tɛ fosi ɲɛ su ye wa parce que moriw ka laada tɛ u ka fosi tɛ hali sini karamɔgɔ b'a fɔ ko saraka tɛ foyi ɲɛ su ye kuranɛkalan tɛ fɛn ɲɛ ye k'a ye baara min kɛ k'a n'o baara de bɛ yen nɔ anw ka laada de tun don a kun dabɔkun de mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka mɔgɔw kafo ku ɲɔgɔn kan sira min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔya bɛ se ka bɛn cogo min na a dabɔkun kun do de an ye foto dɔw lajigin depuis kuma daminɛ waati i bɛna ye ni kerecɛnw ni yahudiyaw ye sɛ de minɛlen b'olu bolo u bɛ k'u ka kuranɛ kalan ka firifiri den kunna ka firifiri den kunna o waati kelen na i bɛna ye olu mana kɛ a bɛ daga nka ni anw y'a kɛ a tɛ daga nin waati kelen na nin y'olu ka mɔgɔkɔrɔw kɔrɔw de maralen y'u bolo san o san u b'a bɔ ka ɲɛnajɛ k'a la ni kerecɛnw b'a fɔ o ma ko suw ka seli o suw ka seli de tun b'an fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a bɛ fɔ o de ma ko bɛnkɛ kɔrɔcɛ kalo bɛnkɛ kɔrɔfuran kalo u nar'o de kɛ aranjaba arabukan na ka n'o yɛlɛma an bolo k'o kɛ ko jɔn minɛ ko sɛkili tɛ tɔrɔ a la parce que a bɛ bɛn ni samiya donda ye funteni bi bɔ o b'a sɔrɔ funteni waralen don kosɛbɛ komi sanw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ u y'o de kɛ sɛkilicɛ kalo ye ka tila k'o kalo de kɛ kalo juguni an bolo mais sisan i bɛna ye olu bɛ jibɔn min kɛ olu ka jibɔn ka ɲi mais anw bɛ jibɔn min kɛ o man ɲi nɔ i ma diinɛ tacogo ye diinɛ de bɛ n'i sɔrɔ i ka baara la a t'i ɲininka mun na i bɛ nin kɛ nafa jɔn b'a la olu b'a la gosi i bolo mais n'olu taara kɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ daga ni jabɛn 3 min filɛ n ye nin ta ka na ni nin olu ka sukɔrɔla jalen min filɛ nin ye san o san n'a ka banmuru n'u bɛ taa ka taga ka ɲɛnajɛ kɛ ka jibɔn kɛ mɔgɔw bɛ dumuni kɛ u bɛ segin ka taga nin de sɔlɔ min kɛlen u bɛ tila ka wuli ka baara kɛ bon e bɛ k'i ba i bɛnbakɛ min na o sɔlɔ min tɛ baara kɛ nin de sɔlɔ min bɛ tila ka na baara kɛ ka fanga di olu ma jagoya olu bɛ yɛlɛn e sanfɛ olu b'a fɔ k'e k'i ta bila k'e ta man ɲi olu bɛ min kɛ o de ka ɲi nɔ i bɛ n'o misali jɔnjɔn sɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔ ni jabɛ min filɛ nin ni olu ka mɔgɔkɔrɔba dɔ kunkolo kolo de talen ye tantɔ kerecɛnw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ b'a fɛ san o san u b'a ko ka sanuya k'a wusu ka nana ye ka jama cɛci n'a ye k'a bonya ka taa jibɔn k'a la ka sɔrɔ ka taa bila a nɔ la tuguni mais ni an ka mɔgɔw tun bɛna taa jibɔn kɛ kaburu la i n'a fɔ ni mɔgɔba min kaburu yɛrɛ n'a fɔra k'o bɛ sɔn i n'a fɔ kaburu sɔn min tun bɛ kɛ ni i n'a fɔ jitumu balata bɛ kɛ cogo min na san o san n'a kaburu u b'a fɔ ko jitumu balaka ziyara n'o bɛ kɛ mɔgɔw ni sɛw ni fɛnw bɛ taa dɔw yɛrɛ b'a ye réseau sanfɛ o n'a ɲɔgɔnna minnu tun bɛ kɛ i b'a ye u b'olu bila kojugu la mais n'olu ka mɔgɔw ta don a bɛ bɛn i b'a bila i kun na bagan fɛn fɛn bɛ faga yen a sɛ n'a ba n'a saga n'a misi a fɛn fɛn bɛ faga yen a bɛɛ bɛ taa jibɔn minɛn de kɔnɔ wa hali seliji min bɛ taa nin seliji in bɛɛ bɛ taa jibɔn minɛn de kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa bila sɔlɔmin wele de la o de la sɔlɔmin yɛrɛ welelan fɔlɔ ye ji de ni sɔlɔmin bɛ kɛlɛ kɛ san o san a b'a kɛ ji de la
wali ni ye ji kɛlen ka tiɲɛni kɛ san o san o bɛ kɔrɔ dɔ yira ni ji mana san o san o bɛ kɔrɔ dɔ yira o de la ni ji ko gɛlɛyara n'i ye Sɔlɔmɔ wele ji bɛ na jagoya ji bɛ na n'i b'a weleli sira dɔn ne yɛrɛ bɛ dugu min na yan Kita sanjiko gɛlɛya delila ka kɛ wagati dɔ la Moriw ye jumakun 2 kɛ san mana misiriba la kerecɛnw ye dimanche kun 1 kɛ san mana an tora ten ka taga bila rajoso la tile 1 ne bɔra k'a fɔ dogo tɛ dɛ a ma kɛ sufɛ fɛnɛ n bɔra k'a fɔ rajoso la bɛɛ ɲɛna n ko sini san tɛ Ala bolo dɛ n'a bɛ mɔgɔw de bolo n ko wa n ko sini ni mɔgɔ sɔnna n ko san bɛ na ne bɔra k'o sukɔrɔ deli kɛ o kɛcogo 1 na ji nara mais ji tɛ ne poche kɔnɔ a tɛ ne ka so kɔnɔ bon ji bɛ taga o sukɔrɔw ka bolo de kan ji bɛ ɲini o sukɔrɔw de bolo wa i b'a ye ji ko bɛ sabati olu de bolo dugu dɔw bɛ yen samiya tɛ don abada i n'a fɔ an balakaw kun ka jibɔn fɛn min kun bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko yaasa Moribani yaasa o n'a ɲɔgɔn olu de kun bɛ sɔn fɔlɔ ani ɲanfɛn ɲumanw ni ɲanfɛn juguw olu ji kun bɛ bɔ olu la i bɛ na samiya donda kun tɛ kɛ ni sinsinni ma sɔn samiya donda kun tɛ kɛ ni kɔmɔko ni namako ma kɛ fɔlɔ ji bɛ bɔn n'olu kɛra n'olu kɛcogo ɲɛna ji bɛ na samiya bɛ ja fɛnɛ hɛrɛ kɔnɔ ani basigi kɔnɔ dibi n'o de bilara santé na Hayidara b'a fɔ a ka video dɔ la ko fɔlɔ faso ni bulonda kun bɛ tuma min na san kun bɛ na dɛrɛmɛ 20 kun bɛ tile 20 kɛ mɔgɔ kun i bɛ to dun k'i fa ko mɛ bi o bɛɛ bilara ko santé na bilen bɛɛ bɛ fɛ ka bɛɛ faga ko in ne nin jifu cɛkɔrɔba min filɛ nin ni a filɛ nin jabɛ na nin sɛ 2 bolo a bɛ ka sɛ munumunu a den kunna ka kalan kɛ n'i ye nin kɛ yan sisan u b'a fɔ ko fa donni la walima u b'a fɔ k'e ye kafiri u b'e bila yecogo wɛrɛ la nka olu filɛ k'a kɛ kɛcogo min na a bɛ bɛn wa a bɛ daga olu ta la n t'o yɔrɔ la i b'a ye fɔlɔ la su tun bɛ dugu kɛlɛ mɔgɔ 1 n'a fatura n'a ka somayɛlɛma ma k'a kɛcogo la a bɛ kɛ sababu ka kɛlɛ wuli dugu kɔnɔ a bɛ kɛlɛ wuli o de la dɔw tun b'a fɔ ko su bolofɛn n'i y'a dun ko su t'i to parce que ale ɲɛ b'i la i bolo k'a taara yɔrɔ min na a ma taa yen nɔ i bɛ n'a ye tuguni o Sɔlɔmi dɔndɔya kelen o kɔnɔ i bɛ n'a ye o Sɔlɔmi dɔndɔya kelen o kɔnɔ i bɛ to tantɔ en tant que e bɛ ji bɔn i ka mɔgɔkɔrɔbaw ye don o don e bɛ ji bɔn i ka sukɔrɔw ye don o don bɛɛ kelen kelenna ka taa nin kɛ i yɛrɛ k'a lajɛ i k'a k'i yɛrɛ k'a lajɛ n'a y'i diya don o don n'i wulila ji dɔɔni kɛ bɔlini dɔ kɔnɔ ou bien k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ i b'a fɔ ne i b'i ka mɔgɔ minnu dɔn n'olu somayɛlɛmara a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye i fa ka sira ni ba ka sira i k'olu tɔgɔ wele k'a fɔ bon ne filɛ ka ji bɔn aw ye a ka k'aw ma hɛrɛ ye aw ka don ne ni n tiɲɛkow cɛ aw ka n kɔnɔgɛn i miiri bɛ se hami min ma n'a bɛ fɔ o ma ko dugawu i k'o fɔ dɔrɔn i ka ji nin bɔ i ka ji nin bɔ i k'o kɛ don o don i k'o jateminɛ i yɛrɛ ka mɔgɔya la kalo 1 i ka tila k'i ka sibɔ lajɛ i ka tila k'i ka mɔgɔya lajɛ o wagati kɔnɔ i ka tila ka kalo 1 kɛ i b'a bila i ka tila k'i ka mɔgɔya lajɛ o kɔnɔna na i yɛrɛ bɛna faamu dɔ sɔrɔ ka hakilina dɔ sɔrɔ tile 5 seliji ta ka ji bɔn kun wɛrɛ foyi t'a la n'o tɛ i b'a ye kerecɛnw tɛ baptiseli kɛ ni ji tɛ silamɛw fana naro de don k'ale ni tubira ko f'i ka taa janaba ko hali ne bɔra taabolo wɛrɛ la ka na don olu ka taabolo la ko f'i ka taa janaba de ko o fana tɛ ko ni ji tɛ o bɛɛ bɛ baara kɛ ni o ji kelen de tubabuw ka dɔɔnin dɔ bɛ yen nɔ a bɛ kuma ji kan i b'a ye énergie fɔlɔ n'o ye fanga fɔlɔ min bɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ o ye ji de fɛn bɛɛ ɲɛnamaya fangama bɛ na ji de kɔnɔna na o de la a bɛ fɔ ko jibɔn n'i y'a mɛn an ka mɔgɔw da fan o fan fɛ ko jibɔn n'an ka jinin bɔn subaw la ka donso kɔrɔsiw la hinɛ a bɛɛ kun ye jibɔn de mais arabukan nalen don an ka kan na a kɛra saraka bɔ n'o tɛ a bɛɛ wele de ko jibɔn i bɛ na ye nin Sɔlɔmidonya sira fɛ karamɔgɔ ci y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ na f'i ɲɛna ne sibora karisa la ne sibora nin walijuba in na ne sibora nin na
o de ye koba ye i bolo mɛ n'i sigora i fa la don o don i t'o kɛ koba ye walima n'i sigora i mɔkɛ la don o don olu tɛ koba i bolo e bɛ taa nɔrɔ wali sɔlɔmin de la k'o de baara o de sɔlɔmin bɛ tugu e kɔ i b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a daminɛ dugu o dugu y'a daminɛ san o san kabilaw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an bɛ saraka bɔ an ka suw ye i b'a ye du o du y'a daminɛ o du tɛ to kɔfɛ ayi mɔgɔ o mɔgɔ y'a daminɛ k'a fɔ san o san e de bɛ saraka bɔ i ka mɔgɔ minnu somayɛlɛmarakaw de bɛ jɛ ka saraka bɔ i b'a ye a du bɛ yɛlɛn a tɛ jigin abada i b'a ye san o san mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa mori minnu fasu sɔn ka t'u fasu sɔn i b'a ye olu bɛ t'o fasu sɔn min kɛ dɛ olu bɛ hɛrɛ min sɔrɔ e min bɛ k'i bange i faw ni mɔkɛw ka saraka bulu ye e b'a ye e tɛ hɛrɛ sɔrɔ olu de bɛ yɛlɛn e bɛ jigin i b'o ye i ka ko la wa i b'o ye i ka ko taabolo la i b'a ye kerecɛnw dɔ bɛ n'a fɔ ko kerecɛnw ta bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ taa fulɔru bɛ da kaburu sanfɛ i ka bila i kunna fulɔru min bɛ da kaburu sanfɛ n ye livuru min fɔ livuru kɔnɔna la livuru in titiri de tɛ n kɔnɔ livuru o kɔnɔna na i b'a ye fulɔru min bɛ taa bila kaburu sanfɛ ji de bɛ fulɔru nin na parce que n'i ye yiribulu kɛnɛ tigɛ ji b'a la o de la silamɛw fana y'o ta k'o don kɔrɔ la ko ni mɔgɔ banna k'i ka yiri turu a kunkɔrɔ ko ni yiri turu a kunkɔrɔ ko yiri bulu kelen lamagatɔ k'o bɛ subahanallahi fɔ min fɔ k'o bɛ kiri nɔgɔya su ma alors que an bɛnbaw tun bɛ yiri turu su kunkɔrɔ yan fan fɛ k'a dɔn yaasa a yɔrɔ kana kɛ yɔrɔ ma filimata ye walima u bɛ farakurun turu k'a kɛ ka sɛlɛ yɔrɔ k'a tagama seere kɛ yaasa a kana tunu olu tun ta dabɔra de kama mɛ mɔgɔ o mɔgɔ ne de y'i ban ka saraka bɔ i ka mɔgɔkɔrɔba fatulenw ye k'e de bɛ taa san o san e de bɛ taa ziyara kɛ i n'a fɔ ka taa Makan e bɛ 4,100,000 de don avion billet la k'e bɛ taa arabuw ka sukɔrɔw ni kaburu k'e bɛ togo lajɛ e bɛ taga yen i bɛ taa gabakuru ne san ka sitanɛ bon san o san mɔgɔ miliyɔn joli de bɛ taa sitanɛ bon sitanɛ tɛ sa dɔ de bɛ ka fara sitanɛ bonya kan dɔ de bɛ ka fara janya kan e bɛ ka ban i fa minnu na ka ban i ba minnu na ka taa i b'a ye e bɛ taga e bɛ na e bolo a bɛ na hɛrɛ ni sankɔrɔta min lase ma a t'o se ma o de la u b'a fɔ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ko arabuw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ e bɛ ka taa wari de d'u ma a dabɔra wariko de kama mɛ e bolo min don o tɛ o sarakaw dɛ e k'o jibɔn k'i ka mɔgɔw ye n'i y'o jibɔn k'i ka mɔgɔw ye i bɛna taabolo dɔ faamu i yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ i denw bɛna taabolo dɔ faamu i yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛna faamu k'a fɔ sukɔrɔla bato anw ka mɔgɔw ka baara kun don komi u ye bato bɛɛ kɛ ala tanama ko ye k'a sɔrɔ olu tɛ sira kelen fɛ nin ko ninnu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ ja minnu filɛ na ɲɛkɔrɔ tantɔ ninnu bɛ kɛ arabuw fɛ yen a bɛ kɛ jifuw fɛ yen a bɛ kɛ kerecɛnw fɛ yen n filɛ k'o ja 3 de bila ka na laban na olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ mɛ ni anw y'a kɛ dɔrɔn anw ta o ye kafiriya ye mɛ n'olu y'a kɛ olu ta bɛ bɛn ala ma olu ta ka di ala ye bɛnbaw kaburu de wɔgɔbɔlen filɛ nin k'u kunkolo bɔ arabukɛ yɛrɛ bɛ ka sumusumu k'a sumusumu kɔni kerecɛnkɛ ta fila bolo valisi sanfɛ fo ka masakɛ fugulan don a kunna k'a bila sange kɔnɔ zifukɛ o ni sɛ bɛ yen o bɛ k'a ka kolokɔrɔw wele o bɛ k'olu wele ka kalan kɛ tuguni ka jibɔn kɛ n'anw ye nin kɛ o de bɛ taa bila tiɲɛni minɛn kɔnɔ o de bɛ taa bila halaki minɛn kɔnɔ nin ko ninnu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ ja minnu filɛ na ɲɛkɔrɔ tantɔ ninnu bɛ kɛ arabuw fɛ yen a bɛ kɛ jifuw fɛ yen a bɛ kɛ kerecɛnw fɛ yen n filɛ k'o ja 3 de bila ka na laban na olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ mɛ ni anw y'a kɛ dɔrɔn anw ta o ye kafiriya ye mɛ n'olu y'a kɛ olu ta bɛ bɛn ala ma olu ta ka di ala ye bɛnbaw kaburu de wɔgɔbɔlen filɛ nin k'u kunkolo bɔ arabukɛ yɛrɛ bɛ k'a sumusumu k'a sumusumu kɔni kerecɛnkɛ ta fila bolo valisi sanfɛ fo ka masakɛ fugulan don a kunna k'a bila sange kɔnɔ zifukɛ o ni sɛ bɛ yen o bɛ k'a ka kolokɔrɔw wele o bɛ k'olu wele ka kalan kɛ tuguni ka jibɔn kɛ n'anw ye nin kɛ o de bɛ taa bila tiɲɛni minɛn kɔnɔ o de bɛ taa bila halaki minɛn kɔnɔ n'o suw bɛ kɛlɛ kɛ o ka kɛlɛ bɛ ka kɛ hali anw bɛ kɛlɛ min na nin bɛnba sɔlɔmun donnen bɛ anw fɛ nin kɛlɛ kelen na o de la an b'a fɔ an ka kuma kɔnɔ bɛnba sɔlɔmun k'an kɔnɔ gɛn k'an bolo se an ɲɛko ma ka don an ni an tiɲɛkow cɛ walanda nin ma ban tiɲɛ yɛrɛ la ma ban nka mɔgɔw datuma tɛ kelen mɔgɔw wulituma tɛ kelen n bɛ a jɔ yan nɔ
ni damari jɛra ma ka tuma dɔ yira na n'an ye tuma sɔrɔ an bɛ bɔ hali bi ka walanda ni ka a nɔma tugu yala mɔgɔ kelen ka jibɔn cogo ani jama ka jibɔn cogo yɔrɔ dɔw bɛ an tɛ n'olu kɛ o de la n bɛna misali dɔ ta ka bɔ kuma kɔnɔ hali dugu dɔ ni dugu dɔ n'u ye mankan kɛ i b'a ye a bɛ fɔ ko a ye fɛɛrɛ kɛ aw ka fɛn dɔ faga k'o ka kɛ kɛlɛ banna ye fɛn min bɛ faga n'o bɛ kɛ kɛlɛ banna ye o bɛɛ y'o jibɔn kelen de walima a bɛ fɔ k'a ye ji bɔn ni kɛlɛ banna a ye ji bɔn a b'aw tɛgɛ don ji la ne ta banna nin fɛnɛ aw bɛ sɔrɔ ka ji bɔn o y'a bannen o bɛɛ bɛ kuma o jibɔn kelen de kan jibɔn nin ko ka ca dɛ jibɔn nin ko ka ca jinɛtigiw de y'a kɛ ko n ye diba ta ɲɛ ɲuman kan ma ta ɲɛ jugu kan jibɔn bɛ se ka kɛ ɲɛ ɲuman kan i n'a fɔ a bɛ kɛ ɲɛ jugu kan mɛ an tɛna an bila olu bɛɛ lajɛlen fɔli la kurukan kuma don ka bɔ kuma kɔnɔ ko yan man dɔgɔ ma kelen daba kelen seba kelen fama kelen sira kelen jɔ kelen sɔn kelen n kaɲɛ joli n kaɲɛ saba ka kelen di sama ka kelen di duguma ka kelen di bɛnbasɔlɔ min jansataw ma olu ka minɛn dɔw la k'o kɛ ngɔlɔmi ye k'o don an fɛ ko bɛɛ lajɛlen na k'an bolo se an ɲinifɛnw ma ka don an ni an ɲako ka don an ni an tiɲɛko cɛ ka fɔ ma ko yan man dɔgɔ ko tɛp. Bienvenue sur Kamit Media. Bienvenue sur Kamit Media.